Mega E. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔli duman kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye, kɛnɛ ye. Siga tɛ nin kuma in na, su tɛ kunun na, an ka taa dankunba la, an ka taa munumunu ka k'a fɔ ni su kora, subaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun min na, ɲagbaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun min na, dabarijugutigiw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun min na, kamalenbaw ka taa se mɔgɔ dɔ ninnu ma, ka k'a fɔ suramaw sa, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dankun min na, an ka ɲɔgɔn sɔrɔ o dankun na bi wulada in na, ka taa sɔrɔ bi ye sibiri ye, septembre kalo tile 21. An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn an b'a kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo i sigiyɔrɔw la nin waati n'an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen an ka togodala duguw la, fo ka taa se an ka duguba kɔnɔnaw ma, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di olu bɛɛ lajɛlen ma k'a f'u ma ma k'u ni ko k'u dan ka se aw ka jɛmukan mandi, jɛmukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, gingere ni fe simo sɛgɛ ni kankuru maɲumanbaliw olu ye. Ka k'a fɔ nin ye o jɛmukan waati selen bi wulada in na, ka taa sɔrɔ jɛ ka baara ye damu ye Aba Jakite Amadu Ture, i ka k'a fɔ ka taa se Burama Kulubali Prince le Saoudien, Yaya Samakɛ Sanangurunin Yaya, ka taa se Réseau Mamelon ni Radio Arc-en-Ciel ka tigɛdenɲɔgɔnma hukumu kɔnɔnaw la. Nin waati in na, Bamakɔkaw fɛ, Réseau Mamelon ɲɛmaaba El Hadji Bekayi Kɔnɛ, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. I ka k'a fɔ nin waati in na, Bamakɔkaw fɛ, Radio Tisan na, ka taa sɔrɔ nɛgɛ karafe ni kuma galama banbannen don Bakari Sangare Namara Fama ale bolo. Amadu Ture ale sigilen don kɛrɛfɛ ni ka baara ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen jateminɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'o ta ka da an ka donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. I ka dɔn k'a fɔ donso cɛkɔrɔba minnu bɛ yen, ka dɔn k'a fɔ minnu ye an ka jɛmukan nin kanu, minnu yɛrɛ fana ni olu yɛrɛ ma jɛmukan in yɛrɛ fana cogo dɔn, an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye, ka sababuya kɛ donsongɔni jɛmukan in bɛ sigi yɔrɔ k'a fɔ a bɛ sigi de ka cɛkɔrɔbaw hakili lajigin, ka denmisɛnw ni ka olu la dusu, ka olu bila u ka don ŋaɲan kɔnɔ ka taa fɛn dɔ ɲɛɲini ka segin ka na n'a ye so kɔnɔ. Ka da kan donsongɔni fɔw bɛ donsongɔni fɔ, donso jeliw bɛ ka k'a fɔ arɔdiya donso bara la, ɔ donsongɔni animatɛriw de bɛ a tɛntɛn, ka k'a fɔ ɲuman minnu fana bɛ sɔrɔ a kɔnɔ, fɔli minnu kɛra a kɔnɔ, dankɔrɔbaw cɛla dankɔrɔba minnu yɛrɛ fana tɔmɔna a kɔnɔ, i ka k'a fɔ ngɔnifɔ fɛ, ka k'a fɔ donsongɔni animatɛriw bɛ olu de ta ka na ka k'a fɔ jama la nisɔndiya ni o ye fɔɲɔsira mandiw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ foli di aw bɛɛ ma k'a fɔ aw ye aw dan ka se aw ka arajo mandi ale sanfɛ. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Yɔrɔ k'a fɔ bi fɔliw an bɛna u ta kelen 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 kelen. Yɔrɔ Baya de Madu Sangare Peni Peni, ale ye soto denkɛ min kɛra a ka nɔrɔ bila ye, hali ni a y'a sɔrɔ a bange ma waati jan sɔrɔ fɔlɔ, a tɛ tɛmɛ san 12 san 13 bɔɲɔgɔnko ale kan. Jimalaya a tɔgɔ ma Fa Sangare. Yɔrɔ k'a fɔ ale ka ngɔni fɔlɔfɔlɔ fɔlen, a ye juru talen min kɛ fakɛ ka tile 40, k'a fɔ janco senfɛ, ka cɛw hakili lajigin, ka musow hakili lajigin, o duman kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an bolokɔrɔ yan. Yɔrɔ k'a fɔ ka taa se Segu bamanan ngɔnifɔla dɔw olu ma, Madu Sangare ka kalanden dɔ bɛ yen ko Wasolon Dawuda, ale ni Soma Dipe fana karila ɲɔgɔn na. Muntugula Seguba Tarawele ale fana bɛ yan, ka taa se Kalaka Sagabalo ale ma, Seguba Tarawele bɔ a yɔrɔ sara yɔrɔ. K'a fɔ nin maa ninnu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an bolo yan bi, k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ foli di kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Ani su Boliku ye mɔgɔ minɛ ko an ba kɔnɔ ni k'i fula wajulu ko ma ba kɔnɔ ni k'i fula n kɔni ko ma makan makan kan bɔ. I la furu ya di n ba kɔnɔ ni ka i fula bɔn dugu minɛ ni furu fa kana ne k'i fula na jinɛ makan makan kan bɔ ani su ani su. Ne la donso ko malunba kɔnɔ ni ka i fula ani fama ni junba kɔnɔ ni ka i fula mama tama kana kasi bi tɛ kasi dɔn ko tɔnɔnkɛ ye ko ma ba kɔnɔ ni ka i fula i ni fama ni wagati kɔnɔ ni ka i fula na jinɛ makan makan. Ewe e fa Sangare fa ɲɔgɔn bɔ tɛ yen. Solomana y'i su duguna dɔn sogoba ye ni su aw bɛɛ ni su ne nalen baro jama kɔnɔ nalen fa ka n'aw la ɲɛnajɛ. Ba dɔmi ya dibi jugu de n kalifa i la dɛ ne nalen o i la juru ye n bolo jinɛ fɔli ye n bolo i la juru ye n bolo subaga fɔli ye n bolo ne nalen baro jama ani fama ani su. Fa Sangare ba wolola. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn ka di kanubaw ma, ka di donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Somaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. I ka dɔn k'a fɔ nin ye, i ka dɔn k'a fɔ kunnafoni duman de ye, i ka dɔn k'a fɔ hakilina ɲuman yɛrɛ fana don. Nin ye fɛn min yɛrɛ fana ye k'a jira k'a fɔ ko manden kɔrɔma min ye donsonkɔni ye, k'a fɔ ko fɛn min don, a tɛ fɔ ten gansan, a bɛ fɔ ni hakili dɔ de ye. Hakili in yɛrɛ fana kɔfɛ, i ka dɔn k'a fɔ an ka manden kɔrɔma dɔ yɛrɛ fana bɛ a kɔfɛ. Fa manden kɔrɔma min bɛ a kɔfɛ, i ka dɔn k'a fɔ a tɛ don dusi kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ bɔ ten. Barisabula n'i ye nin funankɛnin nin yɛrɛ fana juru fɔcogo jateminɛ, a bɛ juru fɔ i n'a fɔ fakɛ tun b'a fɔ fɔcogo min na, a bɛ dɔnkili yɛrɛ fana da i n'a fɔ fakɛ yɛrɛ fana bɛ dɔnkili da dacogo min na. O kama nin don Mali donsonkɔnifɔw farala ɲɔgɔn kan, karamɔgɔ Sekuba Tarawele ka taa se a nɔrɔbilaw caman ma. I ka dɔn k'a fɔ u ka donsonkɔnifɔ jɛrɛjɛkulu min tun bɛ yen, o ɲɛmaaba o tun ye Bayaden Madu Sangare. Ale tanyalen kɔrɔ kɔ, i ka dɔn k'a fɔ u ye hakilina sɔrɔ donsonkɔnifɔw ka fara ɲɔgɔn kan. U faralen kɔ ɲɔgɔn kan ka su kelen kelen su kelen su kɛrɛnkɛrɛnnen ta, ka o su in ta ni k'a kɛ tasibila belebeleba ye ka ɲɛsin Madu Sangare Bayaden ale ma pinipini. O kɛnɛ kan, i ka dɔn k'a fɔ u sɔnna k'u hakili to a la. Hakili tolen a la, u sɔnna ka kolodireki kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini. I ka dɔn k'a fɔ nkɔnifɔw bɛɛ lajɛlen ye u hakilina fara ɲɔgɔn kan ka kolodireki min ɲini k'a di karamɔgɔ Sekuba Tarawele ale ma, ale ni Muntugula Abilaye yɔrɔ ka lagare bulon. Ka dɔn k'a fɔ u ka funankɛnin nin wele ka na, ka dɔn k'a fɔ ka kolodireki ɲini k'a don a kan na. Nka kolodireki in donnen kɔrɔ kɔ funankɛnin nin kan na, fɛn min kɛra kabako ko ye a la kosɛbɛ, Sekuba Tarawele ale ye a kunna fugula bɔ, a y'a don i ka dɔn k'a fɔ funankɛnin nin kun na ka bila a ka miniti 2 bɔɲɔgɔnko a k'o kɛ k'a jira k'a fɔ ko dankɔrɔba min n'a tununna ni o ye Madu Sangare, ni a y'a sɔrɔ funankɛnin nin a ka bange nin ka na se bi ma, n'a y'a sɔrɔ ni a sigira fakɛ kɔrɔ, a ye fakɛ yɛrɛ fana ka sira in fana ta. Ɔ nka a wulilen, i ka dɔn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen hakili jigira i ka dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in na Madu Sangare Bayaden, ka sababuya kɛ Bayaden tun bɛ wuli wulicogo minnu na, a ye wulicogo ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta, ka tila ka jurufɔ cogo in yɛrɛ fana ta. Jurufɔ cogo in yɛrɛ fana kɔnɔ, n'i y'i sigi ni ka juru in mankan lamɛn, a bɛ k'i hakili la ko Madu Sangare tigaw de tun bɛ juruw kan nin don, ka sababuya kɛ Fa Sangare a ye juru in terun i n'a fɔ fakɛ yɛrɛ fana tun b'a terun terun cogo min na. I ka dɔn k'a fɔ Madu Sangare ka denbaya ka taa se a jɛkomaɲɔgɔnw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka fara Mali donsonkɔnifɔw bɛɛ lajɛlen kan, u ye den in ta ni k'a kalifa Sekuba Tarawele ale la, Muntugulakaw ka kɔnɔba. Kalifalen kɔrɔ kɔ Sekuba la, i ka dɔn k'a fɔ a ye nɔrɔbila fitinin min kɛ, nin tun ye o ye ka yira donsow la, ka yira somaw la, ni ka yira domaw la, ka yira jinɛtigiw la, ka yira donsonkɔni kanubaw yɛrɛ fana kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Nin funankɛnin nin denmisɛnnin fitinin don bi, denmisɛnnin don bi, ɔ nka a bɛ se ka kɛ don dɔ maakɔrɔba ye, i n'a fɔ an bɛ ka laɲini Ala fɛ cogo min na. Ala ka a lasabati an bolo. A y'aw hakili to a la, a y'aw hakili to a la, barisabula manden yɛrɛ fana sigilen bɛ o kan, ka hakili to ɲɔgɔn na, ɔ ka ɲɔgɔn ka cakɛta ni ka jɛ k'o dilan ɲɔgɔn fɛ, ɔ na an ka bamananya kɔrɔlenw ye ni an ka fɛn caman. Yarɔ, n yɛrɛ bɔra ni k'a fɔ n ka welewelema dakan dɔw la, i ka dɔn k'a fɔ bɔlɔlɔ siraw kan, ka daminɛ donsonkɔni fɔw ka taa se an ka dɔnkilida kɔnɔw caman ma. Ka dɔn k'a fɔ caman tɛmɛna Bayaden Madu Sangare ale fɛ yen, i n'a fɔ caman yɛrɛ fana tɛmɛna a wolofa fɛ cogo min na, ni o ye Jimalaya ye. I ka dɔn k'a fɔ Madu Sangare, ɔ ale den ma se ka kɔrɔbaya a ɲɛna, ɔ ka kɛ mɔgɔ ye a ɲɛna, ka kodɔn a ɲɛna, nka den ye hakili fitinin sɔrɔ. A taabolo min bɛ yen, ni o y'a ka donsonkɔni fɔ ye, ni ka o kanu k'a fɔ ko a bɛ o kɛ. N y'a welewelema da kɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka dɔn k'a fɔ maa o maa ko e bɛ se fitinin na ka se ka kɔnɔ yɛlɛma ka kɛ kɔnɔ ye, ka kɔnɔ yɛlɛma ka kɛ kɔnɔ ye kɔni, ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to, i ka dɔn k'a fɔ Fa Sangare ale la, Jimalakaw ka kisi kɔnɔ degedennin. I ka dɔn k'a fɔ Wasolo ni yɛrɛ ye Wasolo yɛrɛ ta k'a lajɛ, Wasolo ye donsonkɔni fɔ duguba ye, nka n'i donna Jimala, Jimala bɛɛ lajɛlen, an bɛ se k'a fɔ fɔlikɛlaba 3 de tɛmɛna yen. O fɔlikɛlaba 3 in ale la, kelen tun ye jeli ye, ni o ye Pekɔsi ye. Ale tanyalen kɔrɔ kɔ, hakɛto ɲini, i ka dɔn k'a fɔ ale Pekɔsi ka taa se Madu Sangare fakɛ Yaya Sangare Jimalaya, ka dɔn k'a fɔ ale ma, ɔ ka na dun Bayaden Madu Sangare ale yɛrɛ fana na. Nin fɔlikɛla 3 de bɔra Jimala, nka an bɛ fɛ a ka dafa 4 na, ka sababuya kɛ min ye, fa ye den tɛ fili min n'a fa barolen fili tɛ o ma. Fa Sangare min ni a y'a fa ye, ka fa kanu, ka fa ka tasira ale ta. Ɔ Madu Sangare kanubaw, an bɛ se k'a fɔ Madu Sangare ka juru tɔ min bɛ aw la, i ka dɔn k'a fɔ o ye nin de ye. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn an b'a di Bayaden a kanuba n'a teri sira n'a jɛkuma ɲɔgɔn fɛn fɛn ni olu bɛ Buguni a n'a nɔkan dugu la, ka taa se manden dugu fɛn fɛn olu ma, Wasolon fan fan fɛ, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, k'a fɔ u ye k'u ni ko k'u dansɔgɔ. I ka dɔn k'a fɔ Amadu Ture, nin tun ye Fa Sangare Jimalaya tɔgɔma ale ka nɔrɔbila ye. An ka jɛ ka sira di Segu bamanankɔnifɔlaw olu ma. Segu bamanankɔnifɔlaw, u ye an ka dankɔrɔba dɔ sɔrɔ ka bɔ, ka dɔn k'a fɔ Kayikaw fɛ yen, Mɔnzɔn Sisogo, an ka dankɔrɔba dɔ don, ka dɔn k'a fɔ dɔnni dungo in ale kɔnɔ farafinna bi, ka dɔn k'a fɔ min ni a tɛmɛ yɔrɔw ni u ti dogo. Ɔ, min ye nafa yɛrɛ fana ɲa ni manden dɔnni ni ale ye, Wodi Sisoko kɔrɔkɛ de ko don. An ka jɛ ka sira di u ma, u ye min fɔ karamɔgɔ mɔnzɔn ɲɛna, an ka o lamɛn. Aw ni ko aw dansɔgɔ. Ni mɛn Ala n'a kira cɛ, o fana ye Sisoko ye joona bɔ, numuden don joona bɔ. Karamɔgɔ n'a ka di nangolonin ye, fo ka ŋɔni bila di bamanan ji tubabu ye, a bɛ numuden. Nka mun y'a ne to ko joona bɔ, ne siran na man bi ɲɛ ɲɛ. Mɔnzɔn wele siran na bi man bi ɲɛ ɲɛ fana. Ka bi man bi ɲɛ bɛɛ dabara. Dansɔgɔ. O y'an kamana ban. Mɔnzɔn namala. Ɛ, Irɔbu jamana ko bɛ nangolonin ɲɛ ma se ka taa. U y'a layidu ta nangolonin ɲɛ kanko fura la fo k'an fari. Ah bon? Nin bɛ fu gansan. Karamɔgɔ namala. I ma ye ne dun dɔ fini filɛ n bolo bani. Mɔnzɔn kura dun dɔ fini filɛ n bolo bani. Ne dun ye siɲɛ 3 k'i faso fana na. Mɔnzɔn ne dun ni ma ɲɔgɔn ye dɛ. Kɔnɔ tɛ finman bila ni kɔrɔ tɛ kelen ye. Finman ŋoloni bila ŋɔnifɔ fana na dunuya nɔ tɛ. Nka i ma ye ne ma k'u ŋɔnifɔ wura fana. Nka dɔ ma ni ne ŋɔnifɔ ye joona ban. Karamɔgɔ ne tɛ namara fɛ diɲɛ yɔrɔ fana. N'i ma ko kɛ ɲɛ dun. Bari ne bɛ se ka n waso finmanw na cogo di sa tuguni ma ko mɔzɔn y'o fɔ n ye. Ɛ, Jalakɔrɔ. Karamɔgɔ namala. I ma ye n ko jiriba dɔ dilanna nangolonin na jagi. Fantanw ka jigi sɛmɛ dilanna na jagi. Bantanw ka jigi sɛmɛ dilanna. Jigidenw ka jigi dilanna jagi. Dansɔgɔ. Karamɔgɔ bolola jiri min bɛ nangolonin bolo fana. Ni mi kuma n'o ye dɛ. Ni bɛ ne Ala n'a kira jɛ maa fila. Soma gɔni. Donsow tɛ dɛ. Nin bɛɛ ye somaden ye fana. Karamɔgɔ n'a janya kelen kun ye donso ye, nka kelen kun tɛ donso ye o. Karamɔgɔ namana mun y'u don donsow ka tɔn nɔ k'u bi donsow ɲɛnajɛ sa. Cɛbakɔrɔya ka di maa caman ye dɛ, a nege b'i la nka kɛ man di. Kɔnɔtɛ bɛɛ ni Ala n'a kira o fana jɛ. Mɔzɔn ba bɛɛ ni Ala n'a kira jɛ. N'i ye jagi wuli bi ni bi ni tile in nɔ joona bɔ. Ni bɛ ni Ala n'a kira jɛ fana. Ni ba fana ka ne fa jagi nɔnɔ n bolo n ka balo. Karamɔgɔ namana. Jagiya kɛnɛ ŋolonin ye ka di da dɛ. Mɔzɔn k'i ma dɔnni ma digi la ne ŋolonin na ka di da. Ɲɛfɔ labanna Mali kɔnɔ ŋolo bɔra tuguni dɔnniya fana nɔ. Mɔzɔn n'i donna ne jigi kɔrɔ kelen. Ni bɛ ni Ala n'a kira jɛ n bɛ numudenw fɛ. Ni ma don ne jigi kɔrɔ fila. Ni bɛ ni Ala n'a kira jɛ ŋoloni ti fɔ numu kɔrɔ fo ka diɲɛ ban. Karamɔgɔ siga tɛ. Jagi sugo dɔ la dɛ. Dansɔgɔ. Ne dun ye mun dɔnkili in fasɔn na. Kalandenw ka kan hakili jigin dɔnkili in na an ka mɔzɔn ɲɛna. Ee. Ne kɔnɔ kwana dunuya tigɛ nin rɔ dɛ. Sajaya dunuya sigi ma n bolo fana. Ne kɔnɔ kwana dunuya sigi ne la. Sajaya dunuya sigi ma n bolo. Amadu Ture, nin de ye Segu kɔrɔma ye. Nin tun bɛ fɔ da mɔnzɔn ye fɔlɔ. Saya jɔnni ni jɔnni jɔn. Amadu Ture, nin de tun bɛ kɛ ka Bakarijan dusu labɔ Segu. Asaya ya to sɔrɔla jagi binu. Amadu Ture, nin de tun bɛ kɛ ka da mɔnzɔn na tulonkɛ. Sigi ne la. Saya ya Nin ye manden kɔrɔman dɔ ye. Nin ye farafinna danbe kɔrɔ dɔ ye. Nin tun bɛ kɛ fɔlɔfɔlɔ ka farafinna tiɲɛtigiw la tulonkɛ. ni jɔnni jɔn. O kama ni nin yɔrɔnin in taara ka Jalakɔrɔkaw ka dan. Asaya ya to ni nugu maligi dun. Ka Jalakɔrɔ Jalakɔrɔkaw ka soma minɛ soma Mɔnzɔn Sisoko, Wodi Sisoko kɔrɔkɛ, ni k'ale sɛgɛrɛ, a ti bali Bakari Sangare namara faama na. Numukɛ ko ne ko k'a ni ko, Fakoli kuma ni Fakoli dabasi. San 10 kumakan kelen, falen cogo t'a la. Min jɔlen bɛ n'a hakilina ye, min kɛn bɛ k'i cɛsiri n'a kɛci ni o ye somaya ye, min kɛn bɛ ni k'i cɛsiri n'a kɛci ye ni o ye bamaanya ye. Ne bɛ n'o Mɔnzɔn Sisoko ye bi wulada in na. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, ko n da bi jala la, ko n da b'a la, ko n da bɛ sunsun na, ko n da b'a la. Bacɛman nɛrɛ, an b'a fo Jalakɔrɔkaw fɛ yen nin waati in na, walima Bamakɔkaw fɛ yen nin waati in na, ka fara a balimakɛ n'a sinji, a filanin teri. Nkɛ balimaya mana diya, a bɛ kɛ teriya de ye. Wodi Sisoko, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. An ye dankɔrɔba in sɔrɔ ala ni association jigiyabulon maaw olu sababu, karamɔgɔ Sɛmɔri Tɛmɛli ale n'a ka cɛdenw kɔnɛ, ani mabakaw ka kisi kɔnɔ Seguba Tarawele. N'o tɛ Amadu Ture, an ye dankɔrɔba in tɔgɔ mɛn caman caman. Seguba Tarawele ale ka laseliw caman na, a ka fɔlibolow caman fɛ, a tɛ cɛ duman si ta farafinna yan n'a ma Jalakɔrɔ Mɔnzɔn ko f'i ye. Mɔnzɔn min ye cɛ kariyalen ye, Mɔnzɔn min ye nitigi ye, sɛbɛtigi don, fa tiɲɛtigi ni bɛnbakɛ tiɲɛtigi kɔni. Ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. An bɛ Segukaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo Buguni kɔnɔ yan ani Buguni kɔ kan, fo ka taa se Segukaw yɛrɛ fɛ yen. An b'a f'u ye ko ni ko k'u dansɔgɔ. Limana Bakari de tun bɛ nin fɔ fɔlɔ fɔlɔ Segu. Kabako bi wulada in na, an bɛ Adama Kulubali, Adama Nunkala, an b'a sɔrɔ k'a fɔ Bugunikaw fɛ. Segu ka fɔli ti k'a la tuguni. Segu dosongɔni, n'o ye Segukaw ka bamangɔni na. Amadu Ture, an ti tɛmɛ ni nin ye fiɲɛ sira kan waati si ni dankɔrɔba in man jansa kɔni. An b'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nin tun ye o nɔrɔbila ye bi wulada in na, ka donsow, somaw, domaw, jinɛtigiw k'aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ sira di Madu Sangare ka kalanden ɔ Wasolon, Dawuda Sidibe kɔni ka bɔ Cɛwlen na. Nin ye a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye. Aw ni ne, an ka di an ka funankɛnin lamɛn. Donsongɔni jurusen min b'a bolo ani dɔnkilida kan min b'a bolo, walahi a bɛ maa fana hakili jigin Madu Sangare la. Dankɔrɔba in, a ye kalandenw kalan ka taa ka kalandenw to, bilahi. Dibe Dibe. Filamuso de mɔgɔ naani jalo ni jakite Sidibe ni Sangare ɲagamina ko fabili ko kunun min tɛ sudonna fo ɲɛnama fara kun yɛlɛ kɔbolo yɛlɛ baba fɛ yɛlɛmara sudu yala yala kalanden i ni su yɔrɔnin de bɛ i ni su saki terikɛ a yɔrɔnin de bɛ i ni su yamina terikɛ ma tun ka bala kan dɛ ee du tele tun de bɛ i ni su sa de bɛ Mamadu Sidibe ni tɛ ka ko di bɛ cɛ min bɛ seli la a bɛ ko Mamadu, min tɛ seli la nin bɛɛ ko ko Mamadu, cɛ kafiri ko ko Mamadu, silamɛ ko ko Mamadu, hali Mamadu ma kɛ waliju ni Mamadu na kɛ ala diya mɔgɔ de dɛ birikilo ko a fɔ balo kɛ jama ye mɔgɔ kana waso dɛ, bɛɛ bɛ yɔrɔ sɔrɔ suni fana nɔ ko ni dɔ ka jɔ a ta yɔrɔ o bɔn tɛ, bɛɛ b'i ta sɔrɔ fana. Jikɔrɔni mangoro turuda la. Amadu Ture, nin fɔlikɛkan ni nin dɔnkilidakan in bɛ hakili jigin jɔn na de? Saya mana ye kumaden tora k'i la dɛ, sa ka kuma to k'i man ye. I wula ni bɛ yen nuso ya. Sa mana kɛnɛ kuma duman to la ya, manden ni wasulu. Wataraba kumaden mara sutu dɛ. Mana don seru sigi. Kuma tunu ka bala kan dɛ. Denkɛ seru la dɛ. O ta denkɛ fila ni wele denkɛ siri sa. Libɛkɛ ma tunu ka ya bala kan dɛ. Kungirinba tigi ni su sa. Dansɔgɔ. Libɛlɛ. A kɔntɔrɔ tigi i ni su. A libɛlɛ. Sonsansoro tigi i ni su. A libɛlɛ. Cɛlolɔma tigi i ni su. A jari yala kana ne ni su sa. Mana dɔ selu la kana ne ko tɛ wa. Dansɔgɔ. Libɛlɛ. Mɔgɔ bɛɛ tɛ soma di dɛ. Fɛn ma sirilen bɛɛ tɛ boli di. Ayi. N'i ma ɲɛ jɔ ko fana ni kɔ. A ye wa ɲuman fana ni ɲini dɛ. O fɔ tɛ ko wuli mana na lolo i bɛ kɔrɔbɔ. Siga t'o la. Fajɛlɛ sumuni dibengo diyali balodi sabusa dini dun masinu. Ngalo ni ngalo ala ngalo kona kaya ne bele kono. Ngalo ni ngalo ni ngalo bala bala saya sira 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 bile. Ngalo ni ngalo ni ngalo sebula bala ni bala bile. Ngalo ni ngalo ni ngalo jimala julu fo maro maro bile. Ngalo ni ngalo ni ngalo jimala julu fo ya ya bile. Ngalo ni ngalo wasulun kuma jatuma ne bile mongolo. Saya sira ngate saya sira lale saya sira le tere kunga ne saya sira. Cɛ. Jibena yi bola. Wasolo, i ye Madu Sangare tɔgɔli fɔli min kɛ ka Dawuda Tarawele tɔgɔli fɔli kɛ, n b'i ka nkɔni jansa 1000. Donso, Dansɔgɔ. san pɛrɛn, n'i y'a ye ne nana nkɔni fɔyɔrɔ la su in na, ju de ye ko Madu sara, ŋana Madu sara, walayi nkɔni fɔla banna, a bɛɛ ni jaa kana baasi. Mais Simo, e ni tɔmɔgɔ la fo ka taa diɲɛ wuli, n'a bɛ fɔli la diɲɛ yɔrɔ la fɔ n ye, walahi Ala, ni n ka fura jinɛ cɛ, n bɛ taa ka fɔli yɔrɔ la, a tɛ ci. N ko ye fɔli yɔrɔ bila, mais n bɛna fɔli yɔrɔ ta tuguni. Cɛ le 8000 di tɔmɔgɔ la, a bɛ 8000 di Wasolo ma. I y'a mɛn, a k'a ka nkɔni jansa ye quoi. Simo, i ka 1000 di Amiru ma, i ka 1000 di n yɛrɛ burankɛ ma. Wasolo, i dansogo ni ko an bɛ fɔli bila yan, hali ni ma nkɔni fɔli kun, Simo, o bonya n nana o kama, o diyara n ye. I dansogo ni ko. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ di aw ma k'a yira aw la k'a fɔ nin tun ye Madu Sangare, ale ka kalanden kɔnɔ dɔ ye, Wasolon Dawuda ka bɔ Cɛwlenakaw fɛ yen. Nin tun ye ale ka fɔli kɛrɛnkɛrɛnnen, a ye fɔli min kɛ, i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw olu fɛ yen. I ka dɔn k'a fɔ a fɔli don, a ye maa caman hakili jigin kosɛbɛ, a ye maa caman hakili jigin kosɛbɛ kosɛbɛ. Baya den Madu Sangare, ale la peni peni yɛrɛ fana la, ka sababuya kɛ jurufɔcogo ka taa se kumacogo yɛrɛ fana ma, nin funankɛ nin fana a y'a ta. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di aw ma. Ɔ ni Muntugulakaw ka Abulayi Tarawele, Muntugula bulon, Yɔrɔka Lagare bulon, nin ye ale ka kalanden dɔ ye, Muntugula Seguba. Bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Muntugula Seguba. Nin ye Abulayi ka kalanden kɔnɔ dɔ ye. O kɛ Amadu Ture, hali ni a y'a sɔrɔ bi tɛ jigiya bulon san yɛlɛma ye, don tara san 2025 ta, jigiya bulon bɛ festival belebeleba min kɛ Bamakɔkaw fɛ yen, Palais de la Culture Amadu Hampâté Bâ ale kɔnɔ, ni Ala m'a ka jɔnya yira an na, ni Ala m'an kɔla fɔ, ɔ association jigiya bulon maaw olu ko ten, ka daminɛ février kalo tile 20, 21, ka taa kuncɛ 22 ale la, Bamakɔkaw fɛ yen, Palais de la Culture Amadu Hampâté Bâ, san 2025, o festival na kɛ nkɛ o na kɛ festival Dosokɔni tako 10nan ye, 10e édition. Ok, Amadu Ture, u ko k'a da Buguni n'a Nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan, Dosokɔni kanubaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen, ko jigiya bulon ka ɲi ɲinan festival belebeleba ye min bɛna kɛ san 2025 ale kɔnɔ, 2025 ta, k'a bɛ daminɛ février kalo tile 20 ka taa kuncɛ 22 ale la. Ɔ ko ɲinan ta, ko danfara na don ani san tɔw ta ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sababuya kɛ fɛn min ye, i b'o dɔn Amadu Ture, ko an ka manden kɔrɔma balinanko caman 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 bɛna ye a kɛnɛ kan. Min bɛ taa ni an ka manden kɔrɔma ye, min y'an ka taasira kɔrɔma ye. Jigiyabulon ko ten, ko n'i y'a mɛn ko jigiyabulon, n'i y'a mɛn ko festival dosongɔni, ko farafinna bɛɛ lajɛlen ne ta don. Ko nka ko festival dosongɔni nin, jigiyabulon in yɛrɛ fana k'a kalifalen bɛ Buguni donsow ni Buguni somaw ani Buguni domaw olu la kɔnɛ, ani dosongɔni kanubaa minnu bɛ Bugunikaw fɛ yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, a bɛ san damadɔ bɔ bi, Buguni donsow olu de bɛ kari saba, kari naani, fo ka taa se kari duuru ma waati dɔw la, olu de b'o fa ka taa jigiyabulon ka nin festival belebeleba in ka taa rɔdiya. I ka dɔn k'a fɔ association jigiyabulon maaw olu bolo, Sɛki Umaru Tembeli n'a ka cɛdenw ko k'u ma dan sɔrɔ Bugunikaw la. O kama ko ni festival ko kuma wulila, olu de b'a fɔ ko mandenkaw tɔ tɛ festival kɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya na ko Buguni tɔ tɛ festival dosongɔni ni ale kɔ, ko danbe bɛ Bugunikaw fɛ yan, ko hɔrɔnya yɛrɛ fana bɛ Bugunikaw fɛ yan. Amadu Ture k'olu de y'a ye ko kalanden karamɔgɔya ko hali sini ko k'a bamanan bɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni. K'u bɛ Buguni donsokɔrɔbaw fo, ka donso denmisɛnw fo, ni ka Buguni somaw fo, ka domaw fo, ka moriw yɛrɛ fana fo, ka Buguni jinɛtigiw yɛrɛ fana fo. Ee kabako, sanyɛlɛma bi ye jigiyabulon sanyɛlɛma. Ye lagare bulon tɔnɔ dɔ ye. Amadu Ture, an bɛ taa Bayakaw fɛ yen ka taa Jitumukaw fɛ yen bi. An ka foli bɛ ninnu donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye, Baya, Jitumu, ka taa se Jalakajugu ma, Danu, an bɛ nin bɛɛ fo. Bana Sibiri la, Yiridugu cɛma la, ka taa se Sankadugu ma. Amadu Ture, ni ka n'a kuncɛ Banikɔnɔ cɛ, an bɛ nin bɛɛ fo bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, u ni taw ni gbeniw ni sisiw ni fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɛ. Kurulaminikaw k'u bɛ bolo jumɛn ma ye? Arajo ye Arc-en-Ciel. Fɔba kun t'anw tɛ kɛlɛ dɛ, mɔgɔ tɛ kɛ kuntigi de n'i tɛ kantigi de. Sɛkumaru Tɛnbele, Sɛkumaru Tɛnbele, k'i mana kɛ sunɔgɔ la, wuli ka na mɛn dɔɔni, k'a ni jugubaw bɛ mun la dɔɔni koyi. Dansɔgɔ, kabako, koba kuntan tɛ kɛ Muntugula Seguba. Barikada ka Konare Sedu barikada. E m'a ye, diɲɛlatigɛ in jɛkulu fɛn o fɛn, e bɛ taa kuntigi kelen pe de sɔrɔ a la kɔni. K'an fa Jalo barikada. Hali baganw fɛ yen, n'i taara bagankuluw sɔrɔ, i kɛra k'a fɔ u ka sulu kɔnɔnaw, e bɛ taa sɔrɔ sulutigi bɛ yen. O bɛ cogo min na, ni bunadamadenw yɛrɛ fana farala ɲɔgɔn kan ka kɛ bɛnkola ye ka laɲini dɔ ɲɛɲini, e bɛ taa kuntigiba dɔ sɔrɔ a la kɔni. Jigiyabulon ɲɛmaaba Sɛki Umaru Tɛnbele, Jɛnɛba Nantumɛ den, Kalifa denkɛ Seyidu Konare, Alifuseni denkɛ, ale balimakɛ de ko don, Sɛki Jalo balimakɛ de ko don, Mari balimakɛ de ko don, Joli balimakɛ de ko don, Kaba Jara balimakɛ de ko don. Yarɔ, o Kaba Jara ye Buguninka ye, Buguninka den don. Adama Tarawele duga kɔrɔ ni jigiyabulon duga kɔrɔ, yarɔ ale ye terikɛ don Sɛki Umaru Tɛnbele kɔnɔ, a balimakɛ yɛrɛ fana don ka na. Jigiyabulon min ko farafinna kɔrɔlen ka bɔ nɔgɔ la, o ka di olu ye kɔni. Min hakili to anw ka donsow la, kɛrɛnkɛrɛnnenya na k'i hakili to anw ka donsongɔni fɔw la, k'olu don sogo n'u golo cɛ kɔnɔ, ka donsongɔni animatɛriw ta, ka donso jeliw ta kɔni. Aa kabako, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn bɛɛ di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Nin tun ye Muntugula Seguba ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na, ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An bɛ jɛ ka sira di Kalaka Saka Balo ale ma. Ale ko cogo di? Ko dakan. Sigiɲɛ o sigiɲɛ, Ala nana ko mɛn di an bɔ. Amadu Ture, bi an ka munumunu salo kɛ Buguni kɔnɔ dɔɔnin. An k'an ka cɛtigi o minnu bamanen don kɔrɔma yɛrɛ kan kosɛbɛ, an ka munumunu salo kɛ. An da mana se ka se min tɔgɔ ma bi, an n'o tɛ, an da tɛ se ka jɛ ka se a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ma ɲɔgɔn fɛ, u ka ca kojugu. Mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ba i da kɛli I da kan ne kabako. Amadu Ture, an ka taa Hɛrɛmakɔnɔ Nɔrikaw fɛ yen. A sera ten, an k'an kanubaw woloma k'u tɔmɔ dɔɔni dɔɔni. Amadu Ture, ka hakili to u la, barisabula bamananw ko ten ko tɔgɔma tɛ senba, ko filɛli tɛ ɲɛban, ko kuma yɛrɛ fana tɛ da ban, minɛli yɛrɛ fana tɛ bolo yɛrɛ fana ban, ko maa ye ko la ko ko wɛrɛ ɲɛ i la. Ne ka Musa Jakite bɛ yen kɔni. Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ. Balimunu cɛ fila kɔni, ko ne ko k'a Jakite sabasi kɔni. Simo ko ne ko k'a ni ko wɛrɛ ma kɔnɔ Nɔrikaw fɛ yen kɔni. Tiripanu masurunya la ye kɔni, somakɛ ni tiɲɛ kɔni. O Musa Jakite, san 10 kumakan kelen. Masa nɔ ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ tɛ miiri. Ale de ko ko Bakari Sangare namara faama, hali n'an ye ɲɔgɔn kunbɛn sisan sisan sisan, seko ye min ye, a b'a kɛ namara faama ye. A ko ko e yɛrɛ de ka jɛmukan ka di n ye kojugu. Musa, i b'i ka sobaya min na, dakan don, sigi ɲɛ yɛrɛ fana don. Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i kɛ dalilubatigi ye, e y'a sɔrɔ i ba de fɛ. I da kelen i da kan ne dun. Sabula ni musokɔrɔba ɲuman in tun ma ɲɛ, i tun tɛ kan. Ala jiri jɔn. Ko ne ko k'a Jakite sabasi, ko bɛ di. Amadu Ture, an b'an kolonkolon, an bɛ taa Basakaw fɛ yen, Sangadugu kɔnɔ. A tɛ miiri Ala n'a ko min. Ne ka fakoli kuma ni fakoli dabatigi bɛ yen. Mɔgɔ t'i bali i da kan. Komajugutigi ni turabubatigi ni jiritigi kɔnɛ, tiɲɛtigi, Basakaw ka Siriki Dunbiya kɔnɛ, Basakaw ka cɛnin kelen. Sigiɲɛw tigiya bulon mɔgɔ nka ni wala ni so sigiɲɛw Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ba tɛ miiri ko bɛɛ da kan ne kabako. Siriki min ka sumaya kɛra dakan ye, Siriki min ka lɔnnitigiya kɛra nadon kan ye, min kɛra a bolo sigi ɲɛ ye kɔnɛ, ka nansara kalan kɛ ka diplôme baw sɔrɔ. Sigiɲɛ Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ ba Amadu Ture, ni k'o da kɛrɛfɛ ka wuli ka farafinna taama, farafinna lɔnni kɔrɔma in nɔfɛ kɔnɛ. Ne ka su kɛ ɲaguma bibi madankola kalan ni subaw kalan kɔnɛ, ee kabako. Masa nɔ ko min na mɔgɔ ye cɛ kabako. Mɔgɔ tɛ bali da. Burama kɔrɔkɛ de ko don bi wulada in na Basakaw fɛ yen. Mɔgɔ ye ni mɔgɔ man ko ne ko k'a dun. La k'i masuma. Borojo ka adama adamaden ni terikɛ kɔnɛ. Sigiɲɛw yala. Ala ma nɔgɔ. Sigiɲɛlɛ Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ ba tɛ miiri. An b'a fɔ k'a ka cɛkɔrɔba fo, ka musokɔrɔba fo ye bi kɔnɔ. An terikɛ bɛ yen, Bayisa kɔnɛ. A mɔgɔ y'a fɛn kɔni, fɛn sen wulu sen kɔnɛ. Cɛkɔrɔba ni nisɔndiya ani hakili ɲumantigiya, a bɛ Basakaw fɛ yen. Masa nɔ ko min na mɔgɔ ɲɛ. Amadu Ture, n'ale de ye dankɔrɔba in nɔfɛ, walima n'a ye ni dankɔrɔba in ye jɛ la, e de bɛ ko diya ale ye kojugu. Ani tuloni ka yɛlɛ, a n'a ka mɔgɔlandiya dalen bɛ Basakaw fɛ yen. An bɛ Ala de deli, sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o dan n'a ma kɔnɛ. Sigiɲɛlɛ Ala n'a ko caman kɛra Bayisa ɲɛna, Bayisa yɛrɛ fana bɛ ko caman kalama. I da kelen i da kan ne dun. An bɛ Siriki fo, Siriki min ko ko hakili ni se b'ale ye, ko hakili wasi wasutɔ k'o t'i ye farafinna dugukolo kan, banajugu kala kɔnɛ. K'i furumuso fo tɛnbeli dɛ. Tiɲɛtigi, an b'a fɔ bi wulada in na kɔnɛ, ko ne ko k'a dun. A jale kɔnɔ ye dɛ. Sigiɲɛw Ala n'a ko min na. An bɛna Bugunikaw fɛ yen, Masabilakurakaw fɛ yen. Mɔgɔ t'i bali da. Ekɔlisonin masurunya la ye kɔnɛ, dakantigi nakantigi dɔ fana bɛ yen, sumaden ni kɔkɔden, makɔnɔkaw ka magoɲɛ jiri kɔnɛ. Komajugutigi ni jafrɛnbatigi kɔnɛ, Kɔlɔbɛ Kulubali. Tɛnɛn furukɛ. Masa nɔ ko min na jɔnni ɲɛ jɛ ba A barika namara faama ye lon caman. Ne ka Lasinɛ Samake, Sogolon denkɛ, o balolen bɛ Masabilakurakaw fɛ yen, Sabani Sinɛ Samake. Europe ni Asie ani États-Unis ka taa se Afrique somakɛ ma kɔnɛ. Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ba. Farafin lɔnni tigi ni nansara dɔnni tigi kɔni, Sabani Sinɛ. Ne dunuya. Ee kabako, su kɛ. Farafinna mana makɛnɛ ni farafinna jɔlan ye barama 4 ye, sabaninsinɛ min ye kelen y'a la, ne bɛ n'o sabaninsinɛ ye kɔni. Farafinna kunko b'i fɔ somakɛ min ɲɛna kɔni. Mɔgɔ t'i bali da kan nɔni. Farafinna hakilina bɛ fɔ i ka dɔn k'a fɔ somakɛ min ɲɛna kɔni. Farafinna cɛbɛn tɛ fɔ somakɛ min kɔ kɔni. Ne bɛ n'o sabaninsinɛ fana ye bi. A kɛra namara faama fɛ kojugu. Tigiya mɔgɔ lo nka ni wala so sigiɲɛ wi ala nana ko min na mun ye i ti ban tɛ miiri ko bɛɛ da kan. A bɛ fɔ ale ma de ko wolonin kun. Nka kabiri a ti bɛrɛ bɔ. Ɔkɛ njini Hayidara. Amadu Ture a bɛ kɛ cogo di? Nka tigi ala na ko min na. Kabini ntomini wele ninnu bɛ balo la. Barika bonya o la ɲɛ kelen. Hakili dalen bɛ funankɛnin min kan k'a bɛ kɛ fɛn dɔ ye don dɔ kɔnɔ, o sabaninsinɛ de ko don. Aa kabako jitumu dugulen den kɔnɔ. Sigiɲɛw yala masa nɔ ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ bawrɔni. Amadu Ture a ye se donsoya la, a ye se somaya la. Tɛ miiri. Ne ka sokɔni Segu dalen bɛ Musabilakura kulu sanfɛla la yen. Basegu kɔni ne de ko a ma ko Basegu den kɛnɛw ka ala latigɛ kɔni. Bɛɛ kun k'o kɛ Segu kɔni. Yala. Ala na ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ bawrɔ. E m'a ye o denkɛ Turuba kɛra namara faama fɛ. Ne dunuya. Nka Turuba kɔni. Turuba ma yirijugu feere kɔni toro feere. Sigiɲɛw ye. Maaw ya jiri kɔni Turuba. Sokɔni Segu denkɛ donsokɛ kɔni. Mɔgɔ ɲɛ tɛ bawrɔ tɛ miiri. I da kɛ i da kan ne dunuya. Min kɛra a fa ɲɛna ye, ale ma k'a fa kɔ ye dɛ, a kɛra a fa ɲɛna ye kɔni. Fakɛ ye donsoya ta. Ka sogo sugu bɛɛ lajɛlen fa. Turuba min ko. Ko yanni wele ka se fakɛ yɛrɛ fana ma, k'ale Turuba yɛrɛ fana bɛ fakɛ ladeli fakɛ yɛrɛ fana ɲɛna kɔni. Bamananw ko ten ko fa ye den tɛ fili, ko min n'a fa barolen k'o de ko don. Turuba min n'a fa barolen kɔni. Dagow ka kun ci Turuba kɔni. Minɛnkɛw kun ci Turuba kɔni. Donsokɛ yɛrɛ yɛrɛ kɔni. Amadu Ture yarɔ a y'i t'o la ko n'i bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn kɛ k'i ka bolofara k'a la. Sarafini ka sokuraman kɛrɛfɛ Sikaso taa gudɔrɔnba in dala ye. O Turuba o nana pinakɔli yɔrɔ belebele dayɛlɛ ye kɔni. O yɔrɔ in na yen mobili sugu bɛɛ lajɛlen pinɛ bi sɔrɔ yen. Turuba bolo ye kɔni. Nka hali n'i taara n'i m'a sɔrɔ yen. Mobili sugu o sugu. Mɔgɔ t'i bali i da kan nɔni. Mobiliba fara mobili fitinin kan, a bɛɛ lajɛlen pinɛ bi sɔrɔ yen. Bi wulada in na an b'a fɔ. Sigiɲɛw. Ne ka Sedu Bagayogo dalen bɛ Bugunikaw fɛ yan, Turakabugulakaw fɛ yen kɔni. Sigiɲɛw ala na. Bɔlɔkɔrɔkaw ka torofere koma tigi kɔni. Yɔrɔ tɛ miiri. Ko bɛɛ da kan ne dunuya. Bɔlɔkɔrɔ kiriba kunfalen kɔni. Ba Jɛnɛba denkɛ. Somakɛ min ka kuma man ca n'a taa yɔrɔ man ca. Ne ma deli k'a fɔ yen ko Sedu ko diyara i ye, Sedu ma ko diya i ye. Ala ye turabu so 16 in gindo kalifa Sedu in na. Wa Amadu Ture kɔmɔ duman b'a fɛ. An b'a fɔ bi wulada in na, an n'a ka kalandenw kɔnɔ. An y'a fɔ an b'a ka kalanden dama Dumuya fo ka Seguba Sangare fo. An bɛ bɛnkɛ jan fo Tentukaw fɛ yen, an bɛ Daw fo, a terikɛ bɛ yen Ɲarakɔ ko Yajan kɔni, Ɲarakɔkaw ka bɛɛ faga Yajan, Ɲanɛgɛla ngɔmɔni bɛ Ɲanɛgɛla, Bɔlɔkɔrɔkaw ka walama bɛɛ Bɔlɔkɔrɔ, ko ne ko k'a Tarawele, kɔrɔkɛ bɛ yen Fajo ka taa se Burama ma, n bɛ Sedu furumuso bɛɛ fo bɛ yen, Bugunikaw ka jafɛrɛnba tigi dalen bɛ Ɲɛbalakaw fɛ yen. A ta ke kɔni tiripani yɔrɔ denkɛ kɔni Daw kɔrɔkɛ de ko don Balɔgɔ denkɛ masa nɔ ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ bawɔrɔ tɛ miiri Amadu Ture somakuntigi tɛ Buguni nka ni Buguni ko fɔra ɲininkali bɛ kɛ ko Buguni Burama bɛ yen wa ci bawɔrɔ kabako Kɛɲɛkaw ka mankurunba tigi dalen bɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni masa nɔ ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ bange ma san 40 bɔ fɔlɔ i da kelen i da kan ne dunuya Alasani Dumuya de kɔni Nasanbere denkɛ kɔni ka bɔ Kɛɲɛkaw fɛ yen mankurunba tigi kɔni Sarilo komani tigi kɔni vodu boli tigi kɔni tigi ɲɛlen ala na ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ funankɛnin min ye jɛnɛya fara tɛnɛ kan ka nkalontigɛ fara tɛnɛ kan kɔni ka sababu kɛ fɛn min ko faso de kalifalen b'ale la kɔni ko n'ale m'a janto faso in na K'a b'i gɛlɛya dɛ, nka ale ti fɛ tɔgɔ fila ka wele ale la, tɔgɔ kelen kɔni, fakɛ y'a bila yɔrɔ min na, ale k'a ta ye kɔni. Yiritigi kow bɛ di, sababu ɲuman tigi kow bɛ cogo di? An bɛna taa furu kɛ. A barika namara faama ye kanu na, a barika namara faama ye, n b'i fɛ la kɔni. Tigiya bulon mɔgɔ Ala ma nɔgɔ, Ala na ko min kɛ jɔnni ye, i tɛ ban o yɔrɔ kabako i tɛ kɛli da kan ne Buguni. An bɛ don kɛɲɛkaw fɛ yen bi wulada in na, Fakɔ bɛ yen nkɛ le grand emmerdeur kɔni, Fakɔ. Simo, ko bɛ bolo jumɛn ma fɔlɔ dɛ? Barika bonya o la ɲɛ kelen. Ala ma na ko min kɛ kɛɲɛkaw ka yamaru bɛ kɛ u bɛ Bugunikaw. Sigi yala. An bɛ Laji Mariko kafiri bɔ. An b'a fɔ Masabilakurakaw fɛ yen kɔni, Masabila sira la yen, a ka buguda la yen, ka Burulayi Balo fo, ka Samu Balo fo, Yaya Sidibe bɛ bugudani na Bugunikaw fɛ yan, makɔnɔ sira la yen, Bamafaga Yaya kɔni, donso arabu kɔni, jigiya bulon Yaya Sidibe de ko don. Ala na ko min na mɔgɔ ɲɛ tɛ tɛ miiri ko bɛɛ da ka ne dunya. Meribugukaw bɛ yen, karamɔgɔ Kasim bɛ yen, Meribugukaw ka Kasim Tarawele kɔni, funankɛnin fitinin, lɔnni fana kɔnɔ bi farafinna, min fana bɛ fɛ ka kun nabɔ, min y'a ɲɛɲini a ɲɛɲini cogo ɲuman la kɔni, Meribugu Kasim bi wulada in na, an b'a fɔ ka Bananka bɛɛ lajɛlen fɔ a tɔgɔ la ye. Sigiɲɛnɛ, Ala ma ko min kɛ jɔnni ye, i cɛ ma hɔrɔn kabako. Terikɛ i ni fama sa, Fuseni Konate kɔni, balanzan da la ye kunkɔfɛla Fuseni. Hakɛto ɲini Amadu Ture. Ɔ, sanankurunin y'a yɛrɛ tun ye donsoya ko kuma dɔ fɔ, n t'a dɔn donsoya in bilalen b'a bolo da min na sa, n ma se ka faamuya foyi sɔrɔ i y'a ka donsoya ko in na. A bɛ bɛn sa, waati man ca tuguni, waati tɔ man ca tuguni. Amadu Ture k'a jira kanuba ni ladiyabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, k'a k'a fɔ a b'aw ka jɛmukan sanuma in ale sanfɛ. I y'a dɔn, Amadu Ture, an furumuso Bajalo Bagayogo, a y'an sɔn denkɛ, nkɛ a y'an sɔn denkɛ, ka dugawu ɲini kanuba ni ladiyabaw, ka dugawu ɲini donsokɔrɔbaw fɛ, ka dugawu ɲini donso denmisɛnw fɛ, an ka dɔnnibaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ. Ɔ, Amadu Ture, ni Ala sɔnna a ma, denkundi na ka taa damana kunnafoni, ɔ, k'a di kanubaw ma, k'a di ladiyabaw yɛrɛ fana ma, ni Ala sɔnna a ma. An bɛ foli di Buguni a n'a nɔkanduguw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Amadu Ture, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo lamɛnko ɲuman na bi wulada in na, k'a jira la k'a fɔ aw ye arajo min suganti, k'a fɔ ko waati kɛrɛnkɛrɛnnen ta a la ko ka aw baro, an bɛ aw fo aw ka dannaya la. Amadu Ture, an tun bɛ Abijankaw fɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen, nin kalo in tile 5, tile 6, tile 7, tile 8, tile 9, o y'an sɔrɔ Abijankaw fɛ yen, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aɲama. Aɲama yɔrɔ jumɛn? Carrefour Akwaba. An tun bɛ jɔn ka sanyɛlɛma kɛnɛ kan? Maca Kɔnɛ Bikiri ani Nafa wulafara donso, nkɛ Solomani jinɛ y'i jɔ musoba min ye. Amadu Ture, jinɛ ko ɲana musoba min bolo, min ye jinɛminɛn ta k'i kali ko ni a y'a sɔrɔ ale ye jinɛminɛn ta juguya kama, ale ye jinɛminɛn ta kun min kama, Ala kana jinɛko jaabi ale bolo. Ale ye jinɛminɛn ta, ni a y'a sɔrɔ ale y'a ta k'a b'a badenw janfa walima k'a b'a fadenw janfa, ko Ala kana jinɛminɛn jaabi ale bolo. Min y'i kali k'ale y'a ka jinɛminɛn ta, k'ale y'a ta ni farafinna bɛɛ lajɛlen ye, ale y'a ta de walasa a ka se ka don ale ka baara kɛtaw la ni ka olu yakubaya, k'olu sankɔrɔta, ale ka kɛ sanbala ɲɔgɔn ye, ale ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye, ko ni juguya t'ale kɔnɔ, fadenya t'ale kɔnɔ. Ɔ, n'ale ye jinɛ ninnu deli fɛn o fɛn na k'u k'a kɛ, san o san Solomani bɛ dɔ fara min kan. Dankɔrɔba min ye ni a dalen bɛ lɔnni kulu sanfɛ Carrefour Akwaba la ye, Aɲama kɔni, lɔnni kulu sanfɛ ye, Solomani bugu kɔnɔ ye kɔni, palais royal tigi, nkɛ Maca Kɔnɛ, nin y'a san 4 ye, san o san a bɛ wele bila an ma ka bɔ Mali la yan, an bɛ taa ka sanyɛlɛma rɔ diya a bolo Kɔnɔwarikaw fɛ yen, a bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ. Bi an bɛna o kɔmasegin kɛ. Ka di kanuba ni ladiyabaw ma kabiri san 4 nin fana daminɛ Seguba Tarawele mabakaw ka kisi kɔnɔ kɔnɔ historien afuden kɔnɔba ale de bɛ taa ni san yɛlɛma in kɛ k'a rɔ diya kosɛbɛ. A ko k'ale de ye ŋɔnifɔla min kanu k'o de ye Seguba Tarawele ye. Maca Kɔnɛ kɔni a n'a balima na sinjiw wele bilalen jigiya bulon ma, ka wele bila donsokɔni animatɛriw ma, ka wele bila donso jeliw ma. An taara ka taa fɔli in k'a kɛ, a kɛra bonya ni karama kɔnɔ. Seguba Tarawele ye min fɔ Maca Kɔnɛ ale ɲɛna, an ka jɛ k'o lamɛn ka waati tɔ kuncɛ ni ale ye, i n'a fɔ an tun ye a layidu ta u ye cogo min na. Bolile Maca kɔni tɛ juguya lɔn. Wa bɛ se balimamuso bi wulada in na Bakari Sangare namara faama b'a fɔ i ma ko barika. Dunan ladonko ɲuman o de bɛ dunan nisɔndiya. Bakari Sangare namara faama ne b'a fɔ i ma bi wulada in na k'i barika i ni balimaw ani sinjiw kɔnɔ. Nin dɔgɔkun kelen in bɔɲɔgɔnko in ale kɔnɔ a barika ladoncogo ɲuman na ne ye kɔnɔ, a barika ladoncogo ɲuman na animateur bɛɛ lajɛlen ɲɛ kɔnɔ. Waramasa ko aw barika, Bakari Berete Garan bɛ ko k'aw barika, Baba Sakare ko k'aw barika, an ka kameramaniw yɛrɛ fana ko k'aw barika. Kabako n'o ye Yaya ani Salifu ka taa se Papu ma, ka taa se Seku Ture fana ma kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na association jigiya bulon maaw ko k'aw ni ce. Nka nansaraw ko ten ko aw ni ce hospitalité ɲuman na kɔni, n t'a dɔn o bamanankan Amadu Ture ladoncogo ɲuman kɔni. Amadu Ture donsokɔni fɔlɔw b'a fɔ ten donsokɔni na ko dununkan bɛnɛ ko balakan bɛnɛ ko kolonkana dunun bɛ dunun in bɛɛ lajɛlen ni san cɛ ko dunankɛ tulo ye kolonkana dunun mankan na walayi k'a t'i jigi latigɛ. A barika Maca Kɔnɛ kɔngɔ m'a minɛ tile kelen siyɔrɔ ko dɛsɛ yɛrɛ fana m'an sɔrɔ minnɔgɔ m'an sɔrɔ kɔnɛ. A barika bonya la Bakari Sangare namara faama ye ka ne ka baara ja don na, n ka baara ja don na o ye fɛn min ye i b'o dɔn Amadu Ture. An yɛrɛ fana Amadu Ture an nisɔndiyara yɔrɔ in na ka sababu kɛ mun ye, a san 4 filɛ nin ye, san o san n'an taara nin san yɛlɛma in kɛnɛ kan maa kelen de bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maca Kɔnɛ a n'a furukɛ bɔ a togo la ale bolo ka di Bakari Sangare namara faama ma. Namara ni mago bɛ fɛn o fɛn na n'i bɛ fɛ ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ nin tigilama de b'i ka disposition na. Amadu Ture bonya tɛ tɛmɛ o kan dɛ. Maramu cogo la a barika bonya la Bakari Sangare namara faama ye kɔnɔ a tɛ bɔ n kɔnɔ. Barisabula ko e tɛ se ka taama ka yɔrɔ caman sɔrɔ, an bɛ nin tigi bila i ka dɔn k'a fɔ e ka bolo kan. Amadu Ture n dalen bɛ Palais Royal in na sanfɛ premier étage la clim kɔrɔ yen, n lafiyalenba. Ni n ko n bɛ jigin ka taa duguma ko n bɛ taa tulonkɛ yɔrɔ la, o maa in de bɛ na ni mobili a bɛna Bakari Sangare namara faama ta, a bɛ taa ni ɲɛfɔli kɛ yɔrɔ la. Waati min mana bɛn ma n fana bɛ segin, o bɛ n ta mobili kelen o la ka na n bila. Ne mago bɛ ɲɛnamaya fɛn o fɛn na n b'a fɔ a ye, a bɛ boli ka taa ɲɛnabɔ dugu kɔnɔ ka n'a di yan kɔnɛ. Amadu Ture ne bɛ taa nin janjo in kɛ ka segin, walayi ne bolo tɛ da n ka fauteuil kɛrɛ kan ko n b'a pousser ni ɲɛ ye, ayi ayi ayi. Amadu Ture lɔnnibaa tɛ bɛɛ ye, lɔnni kumafɔbaa de ka ca nka lɔnnibaa tɛ bɛɛ ye. Maca Kɔnɛ min kɛra lɔnnibaa ye min y'a dilan a yɛrɛ kun ye fɔlɔ, ne bɛ n'o jinɛtigi in de jinɛ mansa tigi kɔni manamu cogo la. Wa bɛ se balimamuso bi wulada in na ko ne ko k'a ni ko k'a dan k'a danfari ma. A barika a bolo nafolo la, a barika ye ladonko ɲuman caman na. Maca kɔni tɛ juguya ɲɛdɔn. Jugulu bolilen Maca kɔni tɛ juguya lɔn. Juguya lɔn. Yarɔ a ka ɲinan san yɛlɛma a tun y'a kɛrɛnkɛrɛn. Ka kɛrɛnkɛrɛn ko ɲa ɲinan san yɛlɛma kɛcogo ni san si ta ma kɛ kelen ye. Amadu Ture a y'a jira ɲinan de ko ale ni jinɛ min bɛ ɲɔgɔn fɛ, ko jinɛ mansa don kɔnɛ, ni o ye Solomani ye kɔnɛ, bigiri ni nafa wulafara donso, donsokɛ tana cɛnbali ye kɔnɛ, donsokɛ min tɛna ye kalo ye, n'a tɛna ye juguya ye kɔnɛ, donsokɛ min n'a sɔnna a b'i sanutigiya, a b'i waritigiya, a b'i jamatigiya, a b'i nafolotigiya, donsokɛ min y'o kɛ musoba min ye Maca Kɔnɛ kɔnɛ, Sedu denmuso kɔnɛ, o jinɛta Kɔnɛ den wa bɛ se balimamuso juguya ɲɛdɔn. Kanu bɛ min n'a badenw ni ɲɔgɔn cɛ, a n'a sinjiw ni ɲɔgɔn cɛ, o Maca Kɔnɛ de ko don boli kan. A barika nkɔnifɔ Sekuba Tarawele ye, a barika association jigiya bulon ye, a barika donsokɔni animateurs ye, a barika donso jeliw ye kɔni Maca Kɔnɛ. Siga t'o la, kuma tɛ Maca min fɛ kɔnɛ. Amadu Ture, dunan ladon ko ɲuman, o bɛ dunan de nisɔndiya kosɛbɛ. Maca min n'a b'a ka dunanw ladon, Amadu Ture, hali n'i ye dumuni kɛ sisan ka daminɛ sɔgɔmada fɛ yanni ka se tilela dun ma, bunadamadenw bɛ dumuni kɛ ko saba de kɛ o kɔnɔ. Maca ka sayɛlɛma in kɛnɛ kan, barisabula ale ko ten ko bunadamaden kɔnɔ falen tɛ, ni kɔnɔ ma fa k'i tɛ se ka ɲuman fɔ ko, mais ko ni bunadamaden kɔnɔ fara, ko hakiliw de bɛ na, k'o de bɛ baara kɛcogo ɲuman di bunadamadenw ma. A barika Maca Kɔnɛ. Nka nin bɛɛ lajɛlen na, Amadu Ture, anw ma taa ko Maca Kɔnɛ ka dumuni ka di, anw ma taa ko se bɛ Maca Kɔnɛ ye, anw ma taa ko lɔnni b'a la, anw taara de adamadenya kɛcogo ɲuman min bɛ a bolo, kɛrɛnkɛrɛnnenya namara faama ne tɔgɔ mara o de nɔfɛ. San o san festival donsokɔni na, kabini an ni musoba in ye ɲɔgɔn dɔn, n'a nana kɛnɛ kan, a b'an tan tɔgɔ ma, a b'a tɔgɔ ko kɛ Bakari Sangare namara faama ye kɔnɛ, a barika ne badenkɛ ye kɔnɛ. Nka barisabula farafinna yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la yan, lujuratɔw bɛɛ lajɛlen bɛ fa la, an bɛɛ lajɛlen bɛ ba la, barisabula jeli min bɛ kamankun kan, o b'an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kamankun kan. A barika ne badenkɛ tali la kɔnɛ, zikiri yɛya kɔnɛ, Alabi Sakɔrɔ, maa kelen min jɔra yɛya ye kɔnɛ, kalo o kalo k'a sara, nka ka hakili yɛrɛ fana to a la kɔnɛ. O musoba in, ne bɛ ne o de hinɛ mansa bi wulada in na, Bakari Sangare namara faama, n b'a f'i ye k'i ni ce. Bi ne tɛ foyi kɛ a ye waleɲuman dɔnni kɔ kɔnɛ, k'a jɛ ɲɔgɔn fo yarɔ nin kɛnɛ kan. A ka dankɔrɔba dɔ bɛ yen, san o san an b'a ye nin kɛnɛ in kan ye, Abu Konate, lɔnnibaa don, an b'a fo a badenkɛ baro la kɔnɛ. An bɛ lalabiya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'o fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Fuseni Lalabi, a tun bɛ kɛnɛ in kan, an b'a fo ko ne ko k'a ni ko k'a ka barika Bakari Sangare namara faama yɛrɛ fana ye. N ye funankɛ nin dɔ ye ɲina, Satan Maca Kɔnɛ dɔgɔkɛ Satan. Satan ko ten k'i ni maa dɔ bɛ yen k'a tɛ bɔ kɔnɔbara kelen kɔnɔ, k'aw tɛ jamu kelen, k'aw yɛrɛ fana tɛ bɔ dugu kelen ko, nka k'aw bɛ kɛ sinji ye, aw bɛ kɛ baden ye, k'ale ni Maca Kɔnɛ ta kɛra sinjiya ni badenya ye kɔnɛ. A barika ka Seguba Tarawele bisimila dalasi ba 50 nkɛ. An bɛ Maca Kɔnɛ ka kalandenw fo kɔnɛ, Solomanibugu kalandenw, an b'u fo, ka wa bese fo, ka wana fo, ka Maca yɛrɛ fana bɔdugu fo, nkɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔnɔ a bɔdugu o donso minnu bɛ yen, olu ka ɲɛmaa, u ka président karamɔgɔ Segu Kɔnɛ, an b'a sɔrɔ k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u Maca ka nin san yɛlɛma ye, san o san maaw bɛ ɲɔgɔn kunbɛnni min kɛ a la, Amadu Ture, a b'a la ka kɛ fɛn dɔ de, a b'a la ka kɛ sinjiyaw ni teriyaw ni jɛɲɔgɔnyaw ye, a bɛ lahala nkɛ. E ba ma taa fɛn ɲini fa bolo Sedu Kɔnɛ fɛ, a ma musɔrɔ ɲini Sedu Kɔnɛ fɛ. Maca Kɔnɛ, i ni ce. A ma samara ɲini Sedu Kɔnɛ fɛ, a k'o furu. N bɛ dugawu k'i ye. Sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman, Ala k'o d'an ni ma kɔnɔ. Halisa an b'a ɲini Solomani fɛ, k'a ɲini Ala fɛ a ka barika don Solomani na, Solomani ka dɔ fara sanu ni jamaw ni nafolow kan kɔnɛ. E m'a ye, kuma caman, Bakari Sangare, namara faama, ne fa de tun bɛ a fɔ ne ma ko Ala k'an sɔnbagaw sɔn, Ala k'an sɔnbagaw sɔn. Ko ne b'o kɔrɔ dɔn wa? Ne ko ko ayi. Ko ni Ala m'i sɔnbaga sɔn, k'a tɛ se ni k'i sɔn. Ayi ayi ayi, bari sabula diɲɛ sigilen b'o de kan ko hɔn. Hali i bɛ baara kɛ dɔ de ye, a tigi k'a fɔ i ma ko hɔn, n'o tigi ma sɔn, i bɛ baara kɛ, i sara t'i sɔrɔ. Maca Kɔnɛ, a barika anw dɔnni na, a barika anw na donni na. E ni furukɛ ɲuman in kɔni bɔ a cogo la, jigiya bulon bɔ a cogo la de ko don, an b'a fɔ. I taara fini feere, fini feere ma diya i la. Ka tigiya bulon fo, Sɛkumaru Tɛmɛli n'a ka cɛdenw. Wɛrɛ ma diya i la, k'i ka nin bɛɛ bila i ka tugu ale. Umaru Sama Segu ka bɔ Segukaw fɛ yen, a tun bɛ kɛnɛ in kan, daga 7 tigi kɔnɛ. Alhaji Amidu So, a tun tɛ kɛnɛ in kan, nka a tɔgɔ tun bɛ yen. Kulubaratigi Zumana, a tun tɛ kɛnɛ in kan, nka a tɔgɔ tun bɛ yen. Ee, kabako. K'u ka kɛ k'i tɔgɔ ti fɔ, k'e ka kalanden, k'i t'u ka kalanden, nin bɛɛ ma mara kuma ye. I ba ka kalanden de ye. Maca, i ni ce. Amadu Ture, waati banna ka ban. Jɛka baara tun ye damu ye bi wulada in na. Aba Jakite, musow ka Aba, arajo Arc-en-Ciel directeur, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Amadu Ture ale ma, Burama Kulubali, prince le saoudien, madame Wɔlɔkɛmi Fati Mariko, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ nin waati in na. Yarɔ, TMC ni OVD, ka taa se k'a dɔn k'a fɔ denmisɛnnin suru fura fɛn o fɛn ni a bɛ feere arajo Arc-en-Ciel la yan, a bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana k'a dɔn k'a fɔ Fati Mariko ale bolo, Mariko n'a du la ye, ka dabɔ ka ɲɛsin gare kɔrɔ ma, Jalo place kɔrɔ ale ma, Medinikaw fɛ yen. Ni mɔgɔ min mago bɛ fura la, k'a dɔn k'a fɔ i senfa i ka se yen, ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 8 fo ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 17 ale la, don o don Fati Mariko ale bɛ yen ni ka aw bisimila, i n'a fɔ kɔrɔlen ko a tun b'a kɛ kɛcogo min na aw fɛ arajo Arc-en-Ciel ale kɔnɔ yan. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn di kanuba ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma, ka yira ladiyabaa lafasabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, ka yira donsow la, ka yira somaw la, ka yira domaw la, ka yira an kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na. Ala ye an sɔn denkɛ, ɔ an furumuso Bajalo Bagayogo, ale y'an sɔn denkɛ. Ni Ala sɔnna a ma, denkundiw na kɛ a damana kunnafoni ye ka di kanuba ni ladiyabaaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Aw k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma, nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, ni kumaso kelen ale kɔnɔ. Ni a y'a sɔrɔ an donna maa min gasi la, an bɛ hakɛto ɲini kɛ o tigi fɛ. U k'an to kɔntɔrɔn ni sanɛ ye, u k'an to manimuru ye, u k'an to kɔni fila ye, u k'an to dugudajinɛw ye. K'an ka dugu maramansaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen fo, kɛrɛnkɛrɛnya na an ka ngolomasiri tabaw, an bɛ u fo, an b'u fo kosɛbɛ. Ɔ cɛsiri min bɛ u la, u banbannen don min kan, halisa u k'u banban kan. Yarɔ, siniko o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye, Mali ka 22 septembre ni a bɛ fêter sini ni Ala sɔnna a ma. Ɔ sini nɛgɛ kanɲɛ 13, an n'aw kɛ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye k'a di ngolomasiri tabaw ma sini ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ, ni Ala m'a ka jɔnya jira an na. Aw k'an bɛn, aw ni ko, aw dansɔgɔ, ani ta ani sisi.